Sibirido juin kalo tile 8 san 2024 o kɛra nisɔndiyaba ye k'a sababuya kɛ boutique de l'aspiration des femmes Kunbati Jok ale ka boutique filanan o dayɛlɛli o kɛra ACI 2000 la o kɔnɔna la. N kɛra nisɔndiyaba ye somɔgɔw teriw clients bɛɛ lajɛlen bɔra fan bɛɛ fɛ ni kana boutique dayɛlɛli filanan ale la. Kunbati Jok ale ye boutique ale tigi yɛrɛ ye. Baara o baara ni b'a la fo a kanu a ka don i dusukun na o la i bɛ nɔ o bɔ a la. Boutique de l'aspiration des femmes Kunbati Jok ale nalen don musolakaw olu lafiyali kama. Wusulan kasa dumanw, geni kasa dumanw, maillon kisɛninw, geni minnu bɛ yen nɔ ni olu fulennen don ka ɲa ni a bɛ bila da kɔnɔ ka se ka da suma ja o bɛɛ lajɛlen bɛ i t'i miiri musoya fɛn sugu si ma ko min tɛ sɔrɔ boutique de l'aspiration des femmes Kunbati Jok ale kɔnɔna la. Kunbati Jok yɛrɛ ale ye muso cɛsirilenba ye min ni a ka laɲini tɛ fosi ye se ka musow n'u furucɛw ka olu bɛɛ u ka foyer o kɔnɔna la walasa mankan misɛnnin minnu bɛ yen nɔ olu bɛ se ka ban cogoya min na o de y'a ka laɲini ye. Muso denmisɛnw, kɔɲɔmusow, muso furulenw o tuma la bɛɛ lajɛlen k'i taayɔrɔ kɛ boutique de l'aspiration des femmes Kunbati Jok ale fɛ yen nɔ. Boutique kura ala k'a dayɛlɛli kɛ hɛrɛ ye. N b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen salam aleikum k'a ye jama bɛ l'aspiration des femmes de ouverture la bi kuma yɛrɛ tɛ ne da nisɔndiya o de bɛ n kan ani ɲagali awɔ n b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamina n bɛ ala fo ka seli kira ka sallallahu alaihi wasallam k'an fa fo k'an ba fo k'an furukɛ fo n tɛ ɲinɛ a kɔ ale de ye n ka force ye n bɛ se kamisɔn n b'a fɔ kosɛbɛ ka n ka clientu bɛɛ lajɛlen fo ka média bɛɛ fo k'a ye an bɛ den kan o b'a yira ko baara bɛ ka kɛ o b'a yira ko un de ɲɛna ko musow u y'a diya an bolo de ni sanni ma kɛ un na ni Kunbati ka produit ma diya mɔgɔw ye n tɛ se ka kariya ko n bɛ den kɛ n'i y'a ye n ye den kɛ o ye courage de don n na un de diyara o hakilina de nana n'a ye munna jama yɛrɛ bɛ ka bɔ musow bɛ ka kule Kunbati ka produit la san o san n bɛ journée belebeleba kɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'a ye salle bɛ taa fo 304 personnes na salle bɛ fa f'a dan na n'i y'a jateminɛ l'aspiration des femmes 1 a dɔgɔyara jama ma a ka dɔgɔ musow ma o de hakilina nana n'a ye ka l'aspiration des femmes den kɛrɛ o bila a kɛrɛfɛla la ni min sera ka taa un na o bɛ passer ni min fana nana den la a fila bɛɛ lajɛlen ye produit kelen ye a bɛ i n'a fɔ dɔrɔn un a ye dɔgɔnin de sɔrɔ sinon produit fɛn fɛn bɛ kɔrɔlen na a bɛɛ bɛ yan an bɛ dɔ de fara a jaw ni a kurakurayali ka kuma bɛɛ quoi ala sɔnna n'i ma dɛsɛ n b'a dayɛlɛ Bamakɔ fan bɛɛ fɛ fo ka na se réseau ma sabula Kunbati ka laɲini de don muso si de kana to ko furu kow la Kunbati ka laɲini de don an ka foyer gérali ko ɲuman a bɛ se ka nɔgɔya ma cogo di ka sɔrɔ a ma tɔɔrɔ ne ka laɲini don n tɛ se k'a fɔ kuma bɛɛ a ka di ne ye cɛw ni musow ka gɛrɛ ɲɔgɔn na i ko téléphone ni chargeur n dun bɛ ka laɲini kɛ de f'a dan na inchallah n'i ma dɛsɛ n b'a kɛ foli ni kumakan laban o ye ka mɔgɔw fo ka musow fo toujours n tɛ segin musow foli la l'aspiration des femmes musow n tɛ segin u foli la groupe Kunbati Jok plus musow n tɛ segin u foli la ne yɛrɛ ka baarakɛlaw l'aspiration des femmes kɔnɔ baarakɛlaw k'a daminɛ tan ni Lagare n'a ka jama la ka se Tata ma ka se Kadi ma n b'u bɛɛ fo k'u ni cɛw yɛrɛ ne kelen tɛ se ka nin kɛ n'i y'a ye ne ye nin kɛ équipe de jɛra ka baara kɛ u bɛ ka baara kɛ ni kɔnɔna jɛlenya ye ala k'u sara fɛn fɛn bɔra a ka so Bamakɔ quartiers ka jan ɲɔgɔn na ka na ouverture in na yan bi n baarakɛ ɲɔgɔnw bɛ wusulan feerela bari de nana n b'u fo u ni cɛw yɛrɛ ala ka bɛɛ ka sugu diya n ka groupe marraine bɛ yan n'o ye Madame Bare Asumaw ye n b'a fo n tɛ segin Madame Tarawele foli la Maguette ye n ka cliente de ye n ka groupe laden de don mais a ye n kanu kojugu a bɛ bɔ fo Segu de k'a ka mobili bolo même sisan a nana sisan de ka mobili jɔ ka na sanni kɛ n b'a fo kosɛbɛ kuma bɛɛ a bɛ na l'aspiration des femmes kɔnɔ a bɛ produit dumanw san ka taga n'a ye ala ka sara ala ka bɛɛ sara k'aw yɛrɛ médiaw fo aw ni ce aw ka nali la k'an sigiɲɔgɔnw fo k'a fɔ ko nin kana k'a laban ye nin ka k'a tagalen de ye halisa k'aw bɛɛ fo o de bɛ n bolo ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen ma awɔ muso min bɛ fɛ ka baro kɛ ni Kunbati yɛrɛ ye baro feerelenw i bɛna l'aspiration des femmes de kɔnɔ o dɔrɔn de ye a danfara ye voilà e kun ko produit la bɛɛ lajɛlen b'a kalama l'aspiration des femmes ka base ye wusulan de ye wusulan qualité b'an bolo fo qualité 12 wusulan cigarette b'an bolo wusulan fayida bɛ yan wusulan gorobine bɛ yan geni spécial pour mon mari o bɛ yan geni baramuso bɛ yan wusulan JVP bɛ yan a ka ca produit bɛ yan mugu dilanlen bɛ an yɛrɛ ka produit naturel k'u bama yɛlɛma k'an dɔgɔninw an musolakaw k'an dɛmɛ an ka kow nɔgɔyali la olu caman bɛ yan babi infusew bɛ yan nɔ an yɛrɛ ɲɛ b'a la wusulan daga cɛɲumanbaw minnu yɛrɛ tɛ sɔrɔ k'a sigi i ka salon kɔnɔ i sotigi ka se ka nisɔndiya i kɔrɔ olu bɛɛ bɛ yan nɔ produit ka ca l'aspiration des femmes kɔnɔ sotigiw sɛgɛrɛ mana don u bɛ masé ni gan minnu ani huile a bɛɛ lajɛlen bɛ yan nuisette minnu bɛ don ka cɛw ni lafiya salon kɔnɔ taw samuru taw i b'u masé ni min a bɛɛ lajɛlen bɛ l'aspiration des femmes kɔnɔ donc k'a fɔ mɔgɔw ye produit bɛɛ tɛ se k'a fɔ an bɛ télé de la donc ni min bɛ fɛ ka feere ko dumanw yɛrɛ ma i kana l'aspiration des femmes de kɔnɔ i bɛ Kunbati yɛrɛ sɔrɔ kow bɛɛ bɛ kɛ yan nɔ
inchallah femi fomi te islamiya kono ka baka kumati be baara ke baara in kanu mena mais te fe ka foyi ke baara in kono mi ala tana makoy o drone do no te fen ma haramuya furu ñoko yala bebe soro l'aspiration des femmes de kono o de nga kuma kan la bébé se ka l'aspiration des femmes produit sa fantani fama kuma ti be fen feke ambe fantanw ta bo ka fama uta bo pili do mani be hadni keme fla de bi bolo ni dona ya ni son jale be bo i dusukun be lafiya ga furu sokon ambe bela jere ne kama furu muso be awo alamin ambe ala foka ala barkada biye ni sodia doing vraiment en contané ba do kumbati foite ni se mogo mani chesrite bara nyumate jena tege bara o bara ni ya damne iba mne ni sebei ni ya mne ni sebei wallahi ibe no bwala ibi no bwala kwa ko bara langolo te mogo langolo ne bise kake kumati abe bara min aba damne domina anya damne nyokofe yani ngata yoroja mba fu kusobe ka fu ka tanu ka barkada kadaka mami do ani mogo ya damne de pas don premier phobie ana bebe nyokofe awa bebe kenen kono nana ya donc kumbati ye ko damne lay kumbati ye ko labanay c'est une grande battante ka Jok Plus l'aspiration des femmes numéro 1 ko daele bi alhamdulillah 2024 ambe l'aspiration des femmes kumbati Jok Plus ambe a boutique flana ambo kene kan bi ni sodia de ambe kumbati fo bara drone e pise kan se mo koma bara langolo te no donc ambe mi fay alibi aki chesri aka do franinka akana danima aka se ka élargi ka région soro pourquoi pas international même donc muso anga jija ambe fenfena anga mnena sebei anga chesri vraiment ambe kumafutik fo ka barkada ka duawdo alibi bitiki kura indele ni alaka ke hereye alaka ke kairai alaka sangorota sumaduma ngwe aljine taka masiri di mami nga bara na nyeshina sumaduma ma alhamdulillah arjine ka arjine taka sirad nya daele ne de donc ambe mi fay alibi bara aki chesri o de kumene fe ka fay assalamu alaikum an ko nyanye biti kura soro ani sonjara foite ne bolo ni folite ani walmando mba foite mbolo kom bamaran kama noko ani kuma manoko ne won be mun fo musola ka we doro ku gere kumatila muso ya gundo de ba bolo parce que abet saka fo kene ka meni sera kumati fe ibe fembe ye ibe fen chamando alsa muso anganci angan chesri kumati yero ko muso si kana to ko bega ke konya muso e bega ke bara muso o te soro foyi fe ni chesri te bitigi flana yi asoro la chesri de fe ani courage na fora muso hunun dalen do sokono ku ka wuli u ka gere kumati la ute munya do akanya funyana chesri drone be muso ya tse ka tani beko alsa kumati amba fo dro alaka ni chaman chamandi alaka kumati 3 fana irana parce que ni edede en fleni clinique jafunu yorola a yoro filmante ni mogo nana iteni misa ko lan depuis be do biti kono sumaduma bi kumbe i yere ba do ko muso ya gundo yere de beya ambe muso be wele bela jelengana kumbati Jok Plus ko nala ni nana iteni misa. Bonsoir tout le monde. Assalamu alaikum. Neni kumbati nyondo groupe de kan aye faraka groupe kan aspiration des femmes. Comme le nom indique, l'aspiration des femmes, c'est pour nous les femmes, anga force ananga musoya be sinzi yoromina. Kumbati yakilina ko muso shikana kasi iga so kono. Musoya folo jume kasaduma. Ani ka fara musoya sokon na fenka. O bere be kumbati fe. Bon, aspiration des femmes groupe créé. Groupe l'idée même à cadner pourquoi. Groupe inkonana apprentissage ba kono. Ame ñongo de metobli konana ka bitigu faraka. Moi je suis une cliente mais en même temps kumbati ka baraka dine turo parce que muso ni ka bara ka muso deme ali en dehors de ça muso hakem be kumbati wele ani cha hakem be kumbati wele pour que akuka foyer assister o de kacha donc ne be klingo fo groupe ka ba fo nyana bi fene ni idée ce n'est pas ici au Mali akanga ke international parce que l'aspiration des femmes a hakilina kelendro ne bala amuso beka lafiya nga forso kono muso ya gele ko makanogo mais i mana ke chugo che mana gele chugo ni sogona ni kasaka di erebi laben kanye ki bla tanu kono kumati ka fenu kono nana donc du coup yeke baram so jago la ame do ga ala ka bitigi ncha ka shini kene ya di ame kuma bla merci c'est que du bay bien sûr c'est goudron terre Mali région B Nambora Mali région na ambe taga sous région konana parce que déjà ka produit
véhiculé sous région kɔnɔna. Donc Ségou ye duguba ye n'a sera ka daminɛ hali Ségou ka aspiration 3 créer Ségou. Je serais ravi au lieu de prendre car kana yan non. Je vais me servir à Ségou avec plaisir. Donc j'espère que prochainement l'aspiration des femmes 3 ça sera à Ségou et pas dans un autre pays. Inch'Allah. Merci. Salam alaikum wa rahmatullahi. L'aspiration des femmes la reine mankando. Nga foli be bela jelen vraiment bine content dans joie de benika. Fo ala kunga ninkene balima muso parce que kumbate balima muso mi an balima ya a jera fo ka damateme. Depuis ne fitini kumbate ne minen bala ko ne tsga nga lagare jiabo fo ne ga ki ale kerefere ne ninga demsene ya fenfe kumbati mana du kokola bene aklina nyini yana ga do okola ne be nkoro muso fo ka fo ka senga fo dante folimina bon ne be mi fo muso l'aspiration des femmes de au bigana sanna mais o taw baligata ena parce que lagare be ene la gare fanu au bigata l'aspiration des femmes ena sabula ne be yene ma foli be bela jile dante folimina.